يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بدأت في شرف الله جبو كشي على تاي هنا على تاي بركة على تاي ربي على كديننا وكلن لنا بلا جلما أنا بجمعة كتبك نكا أم بانغوني جغنبو la Sherif Usman Madan Haidara ka Misri kono. Al-Imam Muhammad Tarawele ale ye kutuba belebele kɛ an ye, kutuba min n'a kɛra selincinin kɔfɛla la. An ye min sɔrɔ ye laseliw la ani bilasiralikaw na an ka jɛ an ka ɲɛmada fɛ. min kɔfɛ n'o de ye ne ni aw kanali ye ka an bila tiɲɛ sira kan k'an kɛ silamɛ ye ka tila ka an sugandi an ka kɛ tiɲɛ kɔkɔrɔdonba ye a n'a dɛmɛba o ye nɛɛmaden ye o bɛ taa kuncɛ arijinɛ de kɔnɔ ala y'o min kɛ an ye an bɛ ala fo o la ka ala barikada ka ɲini ala fɛ o leminiya sanima in a n'o tiɲɛ in ala ka ne ni aw bɛɛ fatu o kan gɛlɛya minnu bɛ an kan an ka duguw la an ka jamanaw la ani masiba min bi diɲɛ kɔnɔ k'a ɲini ala fɛ ni nin misiri hɔrɔma ye ani misiritigi hɔrɔma ye n'o ye muhamadu mustafa sallallahu alaihi wa ali a jɔyɔrɔ a n'a a mɔdenw jɔyɔrɔ o ye nin misiri in ye n'o hɔrɔma in ye gɛlɛya min bi diɲɛ kɔnɔ ani an ka duguw la ani an ka jamanaw la ya rabbi ala k'a wuli ka bɔ an kan madenw ala ka ne na aw se an yɛrɛ kɔrɔ ka an sutura ka an wasa ka an laban kɛ arijinɛ ala k'o k'an ye ka duwawu caya jamana in ye a fɔ fitina minnu b'a kɔnɔ ani balawu minnu b'a kɔnɔ foyi tɛ se k'a wuli ni ala tɛ an bɛ don min na komi bi faamaw jɔyɔrɔ ka dɔgɔ o la jɔn yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon o la bi ala ye kuranɛ dɔnni di minnu ma n'u siranna ala ɲɛ ka ala ta fɔ ka jɔ ala ta kɛli kan wallahi n'olu kumara ala fɛ ka ala madeli o de bɛ se ka masiba in bɔ an kan bi ani aw ni sanima minnu zɔnna ka a dusukun sanuya ka aw jogow lajɛya ka aw niw sanuya ka tugu o ma ba ninnu na aw bɛ min fɔ ala ye ko ala an dɛmɛ ala hinɛ an na o de b'a to gɛlɛya in bi wuli n tɛ fanga jɔyɔrɔ ka dɔgɔ o la an bɛ don min na komi bi o de la karamɔgɔ ye maa ba ye ni min kɛra diinɛtigi ye ni min kɛra tiɲɛtigi ye
kurana dɔnniya bɛ min na n'i siranna ala ɲɛ k'a to ala ta la jango a fɔra i ma ko e ye alimami ye foyi man bɔ dugukolo kan ka tɛmɛ e kan bari tɔgɔ min b'i la ko alimamiya o ye kira pilasi de ye o t'i ta ye nka o bonya b'i da i kan ni kira hɔrɔma ye parce que i b'o jɔyɔrɔ min na n'i y'o layidu in dafa k'o tiɲɛ in kira nana ni min ye k'o dɛmɛ wallahi foyi man bɔ ka tɛmɛ aw kan n'aw kumara ala fɛ ala b'a lamɛn o de la aw k'a ka tiɲɛ ta diɲɛ kamana gara jamana kamana gara mɔgɔw kamana gara u ma se k'a ɲu ka taa surasekanji la u ma se k'a ɲu ka taa diɲɛ kodɔnnaba siyɔrɔ minnu ye avion dilan ka kobaw kɛ diɲɛ n'a ka kamanagaw u ma sɔn k'a ɲu ka taa n'a ye u y'a ɲu ka taa jɔnni fɛ aw misiritigiw ani aw alimamu n'aw karamɔgɔw diɲɛ sɔnna a ka doni ɲu ka na aw fɛ yan ko a ye kuma ala fɛ a ye fɛn fɔ ala ye o tumana aw bɛ sɔn ka ala janfa o mɔgɔw nɔfɛ kɛla o tumana aw y'a dɔn ko ja aw ka bon bɛɛ de ko karamɔgɔ alimamu a ye ala deli o tumana gansan tɛ an bɛ ala fo ka ala barika da ka sɔli caya kira kan a n'a sogunge muhamadu n'a songo an bɛ sɔli k'u kan k'a caya ni o sɔli hɔrɔma ye an bɛ min fɔ yarabi ala k'o se ala yɛrɛ ma an badenw o kɔfɛ kitabutigi ko ya aw adamadenw ko nin ye mun yɛrɛ lafili ye ni ka tila ka a yɛrɛ kun nɛgɛ ka a yɛrɛ laɲina komi aw sera bada so kɔnɔ i n'a fɔ aw donna arijinɛ kɔnɔ ko aw bɛ k'a yɛrɛ nɛgɛ mun de la ka a yɛrɛ laɲinɛ ka sɔrɔ saya bɛ aw ɲɛfɛ o n'a kunnamaw sigilen don ka aw kɔnɔ ka sɔrɔ kaburu dibi bɛ aw ɲɛfɛ aw t'a dɔn o bɛna latigɛ cogo min na ka sɔrɔ lahara jo bɛ yen tile bɛ surunya adamadenw kunkolo la o dɔn komi nɔgɔ ɲɛ kelen adamaden kunkolo suma bɛ tobi de komi ji bɛ wuli tasuma kan cogo min na ka sɔrɔ aw t'a dɔn o bɛna latɛmɛ cogo min na ka sɔrɔ daliba masa ala ka ɲininkali bɛ yen ala min ti sɔrɔ fɛn min na n'a ti sɔrɔ fɛn dɔn ko tuma na aw b'a yɛrɛ laɲina k'a yɛrɛ nɛgɛ ni nin diɲɛ in ye cogo di aw bɛ girin na diɲɛ nɔfɛ cogo jumɛn ta k'a yɛrɛ mako sa ka tila k'aw ɲɛ fiɲɛ aw kɛlen fɔ ka tiɲɛ ye k'aw kɔ don tiɲɛ bolo ko yalo kira mana aw ma wa kira min kumara ka jahanama mamutu fɔ masiba min b'a kɔnɔ a masiba fɔlɔ ye jumɛn ye n'i donna a kɔnɔ a bɛ sɛbɛn i ka yanni i ka don a kɔnɔ ko nin ye ɲɛnamaya ye e ti sa bilen wa i ti ɲɛnamaya yɛrɛ sago la n'a sɔrɔla mɔgɔ bɛ don masiba la ni gɛlɛya y'i sɔrɔ n'i degura n'i jenina n'a sɔrɔla i ni b'i bɔ i la i bɛ lafiya lahara dɔ wulili min bɛ kɛ a bɛ sɛbɛn mɔgɔw ka dɔn ko bi ye ɲɛnamaya ye saya banna pewu saya tɛ yen kun ɔ n'i donna jahanama kɔnɔ ala ko i b'o de la i bada bɔli tɛ yen o tuma ko yala kira ma o don fɔ aw ye wa jahanama mamutu ma fɔ aw ye wa bundeli minnu b'a kɔnɔ n'a ye k'i san ba kelen san minnu b'a kɔnɔ n'a ye k'i a dimi san ba kelen a dimi ti bɔ i la mɛlɛkɛw b'a kɔnɔ olu t'a dɔn mun fɛn de ye dimi ye n bɛ adamaden ɲangata mun ye dimi ye adamadenw ka kulekan o mɛlɛkɛw bolo o ye waso de ye olu la olu b'a faamu ko an bɛ adamaden ɲangata a b'a la ka yɛlɛ anw na de ko tuma na mamutu ma fɔ jahanama mamutu ma fɔ aw ye wa aw dun y'a dɔn k'a bɛ sa aw dun y'a dɔn kunbɛnbali t'o la o tuma na a b'a yɛrɛ kun nɛgɛ mun na ko yalo kitabu mana n'a bɛ fɔ min ma ko alikuran min ye ariɲinɛ mamutu fɔ n'i donna a kɔnɔ saya tɛ yen n'i donna a kɔnɔ sɛgɛ tɛ yen n'i donna a kɔnɔ ɲɛni tɛ yen n'i donna a kɔnɔ bana tɛ yen n'i donna a kɔnɔ e mako bɛ fɛn minnu na daliba masa ala yɛrɛ jɔlen don ni e ka fɛn bɛ yen e bɛ min miiri hɛrɛ la nɛɛma la bonya la ko i b'a sɔrɔ o bɛ e kɛrɛfɛ ko yala ariɲinɛ mamutu ma ko fɔ aw ye wa donc a b'a yɛrɛ ɲani diɲɛ nɔfɛ mun na k'a yɛrɛ sɛgɛn o fɔra o
na akiru zamana fora an janama mamtu fora wallahi fe min bi arjina kuna bunyu ni karamala amamtu fora nasrula kuma don kunun wo chamanjela mo munun ndemena sangeme kofe nasrula kuma do sankema dama do kofe an wani ya don bi ka damina sambi sabakana se bima an wani ya do ko janama mamtu ye arjina mamtu ye ala ko ye tie waslama ye tie dinai wallahi harabisi aw yo do ko sana ba yere ne gamuna abayere musala ka bikiri nye ba femuna ya la ajab alaka herakana awe nete do alu betu la bi mana wala daika nga aw ka do tie bangira ni uludi wa aw ka do kire o chemi ngofo anaya modemi ngofo koni die tununa ni qur'ana yelamara nakara susra ka bolay nakara sukura bana aina kala kunoi ni qur'ana kara opmana ni wati anga ta kala ni ngaso ni sen nara qur'ana tieka ka jugo tie ka adama deun lafli wallahi ko opmaindi ale mode dobina mode mi dabale juti sala plan juti sala janfa bilabe ka bakolola duma kolola ko wallahi janfa bi dofra akabaraka ko ikhado o de bina o sangai kana qur'ana tie bangi ka ala kira yira ka ala fo ka qur'ana fo jawti ko yalo mana o mo ako fa wallahi akungalna alala la in lam ta'muru bil ma'ruf onaya nyeche ka bo chine ko na uma nyom bla wala nyima kelila na uma nyom shuka nyom bla chi asraka ay hena nyogona ay nyogon deme gelea munu mi jamana kuna donen do est-ce que tiens bebe se ka fo non vro bogode marale do ka kesu noru lay milliard kelem mo ikadi de se batoma milliard kelem mo ikadi jamana balo khanoya la in lam ta'muru bil ma'ruf na aw mati fo nyoya ka nyogom la wala nyimana watan dawa ne mun kare ka mo bo wala jugula ko aka sige sake o na ya kete ko na ma dusukun na kunu ala e fe mun nge haramu yi na be ferekala wala ka anyame aya daje ko be ba ke aka du laje ay fereka yoro laje ay baraka yoro laje ay juji ma so laje ay fama so laje ay jamana kunti ku ka bara ayu laje na ma chiefu kanyombo wala jula la yusallitanna Allahu alaykum ko fangana bla au kuna sake mimba umara wati hinaula wati marka makaraula nawde gula ka tora mako taula wa abib ma ala fa ala tame bara ala ko jenya ka to nyamo ko de jelibi kaso qur'ana dile e makaya almami bebi bunya ki shuli wari bidima kay almami ebsaka ke almami ngo kira na so ngawde almami ibunya la no toye ko bati be kira no la ka salini mo gawe e ma tiefo mo gawe e ma mo gaw la kunu e ma nata alala e ma nata kirala fe nata rajnyala ani fa maula e ne mara ala fa ala ba mewa la ma mi ba o ka sawi o do ma fa ma ba toro ka fe me da o ka aba fo ala ya la ti kuma o pesi ga o yiru mwen on de nan so la ku zona alala ni fama jingana na ya fo ala na shira ya tikle abita on nga obi sisa ka fo ni sa ngafsa ni nyina ni fama ngafsa ni ni an na tara nan da ko ntabi ke here o ma ke here atike here ko bare aw bana alala furu salaw nyenwu hasidu muso furula boto balu chela dire balu min ngadiye mbake femi ngago alaina be almami dule almami srambato almami galotikela wallahi obe ala fudu ne be sira e ma ka jokira ka min barula ini yemanga
alimami ti jito ye alimami ti ke jito ye alimami ti nata mɔgɔ la alimami ɲɛ tɛ maa la a ɲɛ bɛ ala de la a n'a ka kira alimami y'o de ye n bɛ min fɔ k'an ka kuma kuncɛ n badenw an nana ni tiɲɛ de ye an bɛ tiɲɛ fɔ n y'a mɛn an bɛ hakika bila fiɲɛ fɛ ko ne ka kutuba bɛ ɲini ka tiɲɛ ni jɔra ko alul beyti mɔgɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko est ce que nin dɔw k'a ka fɔ subhanallah alul beyti est ce que anw y'a dɔn wa anw bɛ mun dɔn alul beyti la foyi anw ye mun yira alul beyti la foyi wolu dɔnbaliya o masuba de filɛ diɲɛ kɔnɔ bari ala ye kɛli kira ye i kɔfɛ ni silamɛya bila i ka so i jeliw la a bɛ daminɛ sedina ali la n denmuso fatumata o b'a la hasan wal huseini zuriya minnu bɔra ninnu na ni diɲɛ ye ninnu dɔn n'u ye ninnu muɲɛ n'u y'u ka kumaw lamɛn n'u sulula u kɔfɛ wallahi ko diɲɛ ti ferekɛ wa gɛlɛya b'i bɔ yen pewu mais kira ka hadisa dɔ bɛ n bɛ to k'a fɔ n bɛna n'a tafsiri ye tuma min na a b'a somɔgɔw yɛrɛ a ko fɛn saba bɛ a ye janto o la a ko ne somɔgɔw a y'u bonya akirimuhum wa azimuhum wa fadiluhum nin kalimatu saba akirimuhum wa azimuhum wa fadiluhum est ce que u y'a kɔrɔ dɔn o de y'an jɛn azimuhum a y'u bila u pilasi la ala de ye olu bonya ma a y'u ka pilasi d'u ma anw ma foyi fɔ fɔlɔ alul beyti la an yɛrɛ ma foyi don a la mais a k'i bɔ kira ko ala sɔn mɔgɔ la mɔgɔ minnu sɔnna ninnu na ala mɔgɔw bonya minnu ye ninnu bonya ala mɔgɔw kɔrɔta minnu ye suli ninnu ye ala min y'a ni kɛ ka ninnu kuma bɔ olu don arijinɛ kɔnɔ wa ala ban mɔgɔ la mɔgɔ min banna ninnu na u ye kira ɲininka k'an n'u bɛ seli ka su jabir a ye kira ɲininka ko an n'a bɛ seli ka su a ko kira ko a ma jabir an n'a bɛ seli ka su n'a ma ne muhamadu somɔgɔw bila u pilasi la ko ala ma ko t'u ka bato la ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala k'an k'a dɛmɛbaa ye ala ka ne n'aw kanda ala k'an kisi ala k'an bila tiɲɛ sira kan ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye jamana ye ala k'a kisi an bɛ dugawu caya seli kɔfɛ juma don hali bi an bɛ ala ka tagaw kɔnɔ ala k'an to tanga kɔnɔ an bɛ ala deli ala k'a kɛ muhamadu mustafa barika kama an ye dugawu fɛn fɛn kɛ sunkalo la ala k'an minɛ dugawu ɲuman fɛn fɛn kɛra sunkalo la ala k'an minɛ ala k'a kɛ seyida fatumata hɔrɔma kama ala k'an ka dugawu minɛ ala k'a kɛ khadijata hɔrɔma kama ala k'an ka dugawu minɛ ala k'a kɛ seyidina ali barika kama ala k'an ka dugawu minɛ ala k'a kɛ hasan hɔrɔma ala k'an ka dugawu minɛ ala k'a kɛ huseini kama ala k'an ka dugawu minɛ wasalaamullahi alaikum allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله
alhamdulillahi rabbil alamin badew ninde tuye juma kutuba min nan tara ke Bamako Bangoni Jagnebugu la Sherif Osman Madan Haidara ka juma Misiri la Imam Mohamed Tarawele ale ka laselinɔw na minibaru sanfɛ ka deli Ala fɛ juma caman bɛ Ala bolo Ala ko yira ne na la an ka sarakati bɔlenw an ka nafila selilenw an ka duwawu kɛlenw ni juma donba in na Ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ ne na ye a k'an bɛn juma wɛrɛ nin waati kelen na Misiri wɛrɛ la wa shukran lakum fi amanillah. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا